N'amboro la an ka jamana kotigi ɲɛmɔgɔ kɔrɔba Zumana Sako ale ye diɲɛ to kunu. Zumana Sako ko k'a binna kunu. Nin yiriba de ye yiri belebele. Yakuba Mamutu Jara wagati kun kɛra nin y'a kalo a tɛ kalo kelen dafalen bɔ mais kalo kelen an bɛ se k'a fɔ ten n tun y'a kanu k'a fɔ ale ka lasew dɔ bɛ n bolo ko minnu latɛmɛ mais lase ninnu kɔnɔ kumaw a dɔw bɛ yen n'i y'a je bi i b'a fɔ k'an bɛ bi de la a kɔnɔ kuma ka girin a ka girin. Don n'a nataw la an b'a jigiya k'an b'a jouer. Non, a bɛ jouer. N'i y'a lamɛn i b'a fɔ k'an bɛ bi de la. Walahi. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ. A kun ka di n ye n ko programme dayɛlɛ k'a to nin na nka Ala mana ko min kɛ o de fɛnɛ ka ɲi. K'o ye fɛnw ye. Nin kɛra maa ye politique sira fɛ min ni malidenw fanba y'a kɛlɛ mun na i b'o dɔn. Zumana Sako mun y'a kɛlɛ kun jumɛn na Kuyate? I b'o dɔn. N t'o dɔn. I tɛ bɔ kogo jukɔrɔ ni suma la ten sa. N'ale tɔgɔ fɔra a bɛ hakili jigin mun na Mali kɔnɔ. N'a fɔra a bɛ hakili jigin maa min ye yuruguyurugu kɛlɛli daminɛ n'an b'a fɔ ma ko corruption. K'a daminɛ ko wɛrɛ maa min jɔyɔrɔ bonyana. O ye yuruguyurugu ni yiriya kɛlɛli la. N'a tɔgɔ fɔra a bɛ hakili jigin. O de kosɔn malidenw y'u kale ko ale tɛ Mali mara. Maliden fanba y'u kale k'a tɛ Mali mara. Zumana Sako. O de kama ni malidenw ko i ma ko politikimɔgɔ y'an ka jamana ci a fɔ u ɲɛna ko ne de y'a f'i ye ko u yɛrɛ b'a kun dɔn ko o malidenw yɛrɛ b'o kun dɔn quoi. Ko politikimɔgɔ ye jamana ci. Awɔ. Olu yɛrɛ b'a kun dɔn. Zumana ye politikimɔgɔ de ye. Politikimɔgɔ don. Maliyɛnw de ko taabolo min b'a la n'o ye ko yuruguyurugu kɛlɛli taabolo min b'a bolo dɛ ko kosɔn k'a tɛ Mali mara yan. K'a tɛ Mali mara. O de kama ne k'i ma ni ne y'a f'i ɲɛna kuma bɛɛ n ko an bɛ dugu min kɔnɔ k'an yɛrɛ b'a kun dɔn n bɛ n ka kuma ta yɔrɔ. An b'a kun dɔn. Ayi ni misaliya ninnu y'a kun ye. Yakuba an b'a kun dɔn. Maliyɛnw y'u kale. Maliyɛnw dɔ ko Zumana Sako tɔgɔ b'an da parce que wagati kun kɛra an tun bɛ Zumana Sako ka kumaw fɔ ko ni Zumana Sako nana don min na fanga la ko don ko Mali bɛ ci an ko cogo di ko bawo ko Zumana Sako tana ye yuruguyurugu de ye. Donc o b'a yira ko an yɛrɛ jamanaden fanba ka baara hakilina jɔlen don yuruguyurugu de fɛ. Dalen don a la k'a fɔ ko yuruguyurugu de ye bɔda ye. O de ye bɔda ye. Yakuba Mamutu Jara n'olu jamanadenw nana f'i ɲɛna ko ninnu de y'an ka jamana ci ti mɔgɔ la. N'u nana f'i ɲɛna politikimɔgɔ de y'a ci musow de y'a ci karamɔgɔ de y'a ci ta mɔgɔ la i ka ci kɛ. Min y'a ci u yɛrɛ b'a dɔn. U b'a dɔn. I b'a ye maliden bɛ mɔgɔ de yira n'est-ce pas? Oui. Mais a tɛ tiɲɛni yira. A tɛ tiɲɛni yira. Awɔ an b'an bolo si maa de la maa ko an tɛ tiɲɛni yira. I ka dalilu ye jumɛn? N ka dalilu nin yɔrɔ la n bɛ dalilu kelen dɔrɔn d'i ma kelen pe an yɛrɛ jogo o de bɛ na n'o ye. Sisan fo ko wɛrɛ kɛ k'a ka to ka ɲininkali de kɛ quoi. C'est à dire que n'i nan'i sigi yan k'i bɛ débat kɛ ne nɔfɛ a bɛ kɛ lamɛnjɛkulu ɲɛna ko n bɛ ka baga i ma quoi a bɛ kɛ dɔw ɲɛna ko n bɛ ka baga i ma quoi. Nin yɔrɔ la mɔgɔ mago bɛ e ka ɲininkali de la mɔgɔ mago foyi tɛ e ka jaabi la e ka kuma tɛ o. N'i y'a ye k'a fɔ maliden bɛ kɛlɛ maa de kɛlɛ a tɛ waleya kɛlɛ waleya ye yuruguyurugu de ye i b'a faamu yuruguyurugu maliyɛn ka yuruguyurugu kɛlɛli a b'a kɛ cogo di. O bɛ kɛlɛ o tɛ waleya in de kɛlɛ. Non o bɛ mɔgɔ de yira. O bɛ mɔgɔ de yira. O de y'a kɛ o de nin kɛ tan mais waleya tɛ kɛlɛ. Waleya tɛ kɛlɛ. Jamana binni dingɛ kɔnɔ kiri tilenbaliya ye waleya dɔ de ye mɔgɔ tɛ quoi hali n'a sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔw de bɛ ka tilen mais n'an sɔnna k'a jɔ ko kiri ka tilen k'an ɲɛsin o waleya kɛlɛli ma minnu bɛ ka kiri jɛgɛn diyagoya olu b'u jɛgɛn quoi mais n'i ko k'i bɛ pan kiri jɛgɛnni kɛlɛ kunna k'i bɛ taa mɔgɔ kɛlɛ i bɛna jɔn kɛlɛ i bɛna jɔn kɛlɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la non nin y'a ta yɔrɔ ye. Voilà. C'est pourquoi e bɛ ɲininkali de kɛ quoi ne ka kuma de don a jaabi bɛ ne de bolo a jaabi t'e bolo i sigi kun ye ɲininkali de
I dɛsɛla k'o de kɛ I sigi ni san cɛ fana bɔra ne ɲininkali min don I da sinon I ma se ka ɲininkali kelen bɔ I la k'o kɛ fɔlɔ donc I b'a ye Mali kɔnɔ yan maninfinw an bɛ fɛn de kɛlɛ a bɛ fɔ min ma maaw tɛ kɛlɛ mais a bɔ kɛlɛ de b'an fɛ yan an tɛ jogo mais waleya ko kɛlɛ tɛ o de kama I b'a sɔrɔ sisan an b'a fɔ e ye tiɲɛni kɛ e Alpha mais e Alpha bɔlen kɔfɛ Yakuba Mamutu Jara na o ye min kɛ o bɛ juguya ta ye mais Yakuba Mamutu Jara bɛ tila ka lafasa e kɛlɛla tiɲɛni min nɔfɛ donc an bɛ maa de kɛlɛ an tɛ waleya kɛlɛ n'an taara ɲɛfɛ o la Zumana Sako I b'a ye k'a fɔ maaw y'a ka waleya ɲuman la qualité qu'il avait l'intégrité qui incarnait l'homme la vertu qui lui incarnait waleya minnu tun b'a la taabolo ɲuman minnu tun b'a la jogo ɲuman minnu tun b'a la kɛlɛlaw de kama l'homme a été combattu pour ses vertus pour les qualités qu'il incarne les valeurs sociétales les valeurs politiques que l'homme incarnait il a été combattu pour ça Zumana Sako kɛlɛla de ko ka sababu kɛ ko a tilennen don ouais o wagati kelen an bɛ taa dɔw ta k'olu jɛgannen don ka tila ka olu to fanga la ko an k'a fɔ k'olu ka tilen ka fanga di mɔgɔ ma ko baw ko a jɛgannen don wagati min na a ye fanga ta san k'a ka tilen ka taa sɔrɔ a yɛrɛ dun b'a dɔn k'ale ye fanga ta jɛgannen awɔ bɛɛ ni ko o yɔrɔ la ko wulu min wolola a ko jiginnen bɛɛ ni b'a fɔ ten de ko wulu min bangena a ko jɛgannen k'a kɔrɔbaya a ku jɛgannen don k'e nana k'i b'o ku tilen k'i wulu ku tilenna tɛ k'i bɛ fɛ ka wulu ku faga fa de o siratigɛ la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka Zumana Sako dayɔrɔ nɛɛma amin an bɛna masala kɛrɛnkɛrɛnnenw fana sigi a fana kan tɔgɔ la yaasa ka kɔn kunu an tun bɛ nin kɛ a taalen kɔfɛ n'Ala ka jɛ ye an na an sɔnni sigi a la a fatura ka bɛn le 15 octobre ma le 15 octobre wɛrɛ b'i bolo wa le 15 octobre wɛrɛ tɛ n bolo mais le 14 octobre wɛrɛ an bɛ se ka dɔ fɔ o la sinon le 15 octobre n tɛ fɛnba dɔ la Kuyate I bɛ se ka dɔ fɔ an ye le 15 octobre le 14 octobre ye jumɛn le 14 octobre 1964 Modibo Keita n'o ye Baba Modibo Keita ye a ye kɛnɛba labɛn yan ni kɛnɛ min ni o foyi bɔ an ye n'o ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ye ani Kwame Nkrumah Ghana jamanakuntigi ka sigi ka fɔ belebele kɛ an fɛ an ka jamana kɔnɔ sira jumɛn kan jamana saba in bɛɛ ni keleya ani baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na le 15 octobre min b'an bolo a bɛ ye k'a fɔ an ka musokɔrɔba n'o ye Ba Fatumata Koyita le 15 octobre 2023 Ala nana ale ka kalifa ma la ouais 2023 ouais n yɛrɛ ka musokɔrɔba kɔni o y'a sɔrɔ ko wɛrɛ ni mina cɛ